أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل على النبيين والمرسلين وعلى آلهم وسلم تسليما. أما بعد، يا جماعة المستمعين الكرام، أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ambe tanga nyini ala fe ala ka angishi shetane toroma ala ka do ani shetane che ala kana shetane ni rosoro anna amana ke jiya bara o barala aman zinzini ala tokoye amanga ko damne ni ala tokoye ala mi jiya hina utigi ala mi lara hina utigi ala mi danvo mai o kama nema ani kishi ala ko di na imama ala ko di kirama ala ko di kunigima an ko seme yoro ananzur nali duma amina tadin ani abdullahi de muhammad ibn abdullah alla ka nemo jidiaka alla ka kishu jidiaka alla ka barka jidiaka joro kro talun alla ku dama wala an lame ba chema ani musuma jamana ngono ani jamana nkoka an fleba fambe Malikunafoni TV amo osijo konnana ni anzi ko sabanaye Malikunafoni TV osijo bayingono amba nyama ufu ka barakela ufu naam ka allame ba be fu bene folikaka ame baro mina oye dine ko baroye kosebe émission mi be réaliser ka kosebe no ye dine ko yi naam amo o baro kono nana kosebe kama naam aw balmake manga Muhammad Fofana naam ani Ibrahim Jakti naam dine kono nana kosebe mo kuma bandaya naam ama migana drogu tangono naam ama yere kalama kosebe alqur'ane naam alay mi vola naam wana ngwami do bibli kono bibli fana e mi vo kosebe wala beni kadana yorodo abeti nibi mamine naam iba mina naka dana yarodi iba ka dana ya fene yirala karsa ere damini na nga ningota kosebe ma akaso ala wal makabala kosebe bon comme en islamé naam mame kuma ni alislamé yoroy naam de luminu mbe naam minu islamé nyini ka nyangami bi naam minu ya chien bi naam kafiru ma chien naam ibi bolisona minu ndo bo iti miri dine tigila ko min ya chien naam la ma minu ma anga toy ngono naam wa te ma deniala naam o keme ku yere ke ma bawdi naam wa bunya damuka kosebe olu de be ka betramle kosebe koso nana siki Malikunafoni TV la naam anye mindo naam ame kuma no de kosebe fa chiente kosebe wa ame kuma ama anko semeni prévu de kosebe kela qur'aneo naam walma nami chrétien kuma fo o kela la bible yo angon me kuma ante kuma kunve kosebe wa anga numéro blale do de naam wa andoni no fana kosebe ma fiye ngwa unzige me kuchala mara kono kosebe me kuchala kono naam nga ambila ma me bamako ya kosebe kalanzo ba mbole ya école so ba mbole ya kosebe on volay Mali denyuma ne ko kosebe Mali be nguna ni ma minu ya umbala ha kosebe ni ko école deya école so ba mbolo naam ni ko hal école so kelende kosebe ne Muhammad Fofana kaseka yema ka famu Mali ka famu naam Mali bi tanye chomi kosebe wa adama dio mu se ka bo sunana chomi naam ni ba to o kan de fe naam école so ba mbolo anya daele kosebe wa a
kuranɛ sira fana naam mandarasa so b'an bolo naam en y'o dayɛlɛ kosɛbɛ wa duguma kalandenw fana bɛ n bolo kosɛbɛ kosɛbɛ b'a yira anw yɛrɛ an dama bibliotɛki de kosɛbɛ kosɛbɛ nka an k'a faamu ni hakili ye naam an bɛ fɛ ka min fɔ naam n'an ko an bɛ bɔ Mali fana kɔnɔ sisan naam komi Mali kɔnɔna an ye dɔ kɛ kosɛbɛ fiɲɛ suuru fɛ naam an k'an ka bɔ Mali kɔnɔ ala ni Malikunafoni TV o sababuya la kosɛbɛ diɲɛ maa fana k'an mɛn kosɛbɛ k'a dɔn ko an galana cogo min na naam ni fili b'a la ni fili t'a la naam kuranɛ aya minnu bɛna jigin i kan naam ani hadisa minnu bɛ d'i ma naam ni ye chrétien ye ayiwa chapitre ni verset minnu bɛ d'i ma naam i n'a dɔn o yɔrɔ la ko nin kɔni ma dilan anw fɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ nin ma dilan anw fɛ yen naam o kama naam n bɛ don ni aya jumɛn ye naam an bɛ bɔmu fɔlɔ jumɛn jigi naam an bɛ kuma ni min ye naam kuranɛ kɔnɔna na naam yɔrɔ bɛɛ kun ka di kosɛbɛ ni ye yɔrɔ min goyalen o mɔgɔw ka kɛcogo don kosɛbɛ kosɛbɛ nin tɛ yɔrɔ bɛɛ kun ka di naam ala ma adama yɛrɛ da k'a fɔ a b'a sɛgɛn naam ala ma adama da k'a b'a ɲani kosɛbɛ kosɛbɛ ala ye adama da don min a y'a bila alijana de kɔnɔ kosɛbɛ nka an fa adama an fa don a ka kɛta minnu kɛra alijana kɔnɔ naam a ye ala kan sɔsɔ o kosɛbɛ kuma ala fɔla ye a sara naam nka ala ma sara kojugu ala kun bɛ se k'a bila tasuma kɔnɔ kosɛbɛ wa ala kun bɛ se k'a neutraliser k'a bɔ yen pepu kosɛbɛ kosɛbɛ nka subahanahu wa taala arhamu rahimina hinɛbaw ka hinɛba don kosɛbɛ o kuma a y'an bila ka na dugukolo sanfɛ yan naam ko min kɔni kɛla a man ɲa wa ɲɔgɔn tigɛ n ka nɛɛma so in kɔnɔ kosɛbɛ nka n ye yɔrɔ wɛrɛ dilan a ye na ye kosɛbɛ ni min ye i ta in ɲɔgɔn kɛ naam an b'o halaki kosɛbɛ kosɛbɛ ni min yɛrɛ sɔnna an da ma naam i bɔla nin yɔrɔ min na an b'i lasegin ye kosɛbɛ i ye kosɛbɛ kuma faamu wa naam bɔn o kuma na i k'a dɔn naam ni ala kɛtɔ ye ka jamana menase ni ala kɛtɔ ye ka dugu menase naam ni ala kɛtɔ ye ka hali yɛrɛ menase naam k'i kɔ yɛlɛma k'i ɲɛ yɛlɛma k'a b'i k'i kɔ ye naam i b'i yɛrɛ ɲininka siga ala y'o de fɔ a ko ni maa min ye ɲuman kɛ naam ɲuman sara ye ɲuman de siga t'o rɔ nka ni maa min ye juguman kɛ naam n'i ye juguman selen ma i ka juguman nɔ don dɛ siga t'o rɔ nin tɛ anw min da kan mi wa ma rabbuka bizzallami lil abidi anw tɛ jɔn dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ suratu nahali naam a aya 100 ani aya 12 naam subhanahu wa ta'ala ka kuma selama naam a ko bismillahir rahmanir rahim naam wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'azakaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una sadaqallahu alazim naam ni ye fama kuma ka ye suratu nahli aya 100 ani aya 12 a ko ni ala ye dugu dɔw kɛ zana ye o kɔrɔ ka dugu dɔw kɛ misaliya ye n ye dale gosi ka dugu dɔ misaliya fɔ a ye dugu min n'a kun basigilen don dugu min n'a kun a danayalen don kɛlɛ t'a kɔnɔ wa bana t'a kɔnɔ a bɛɛ maa bɛ fɛn fɛn fɛ o bɛɛ b'a kɔnɔ a gɛrɛjɛgɛ bɛ n'a ma cogo bɛɛ la a sɛnɛfɛnw bɛ ɲa wa a bagangɛnw fana baganw bɛ ɲa wa o tɛmɛnen kɔfɛ a jagow bɛɛ ka di i mago bɛ adamadenya fɛn fɛn na a bɛɛ kun ka d'a la n ye hɛrɛ k'a ye cogo bɛɛ la nka dugu in ye ne ala fitiriwaleya dugu in banna n ka fɔtaw ma komi dugu in ye n ka nɛɛma fitiriwaleya ka n ka ɲuman sara ni juguman ye n fɔla ye dugu in nɛnɛ n ye kɔngɔ fini don a la n ye siran fini don a la ka dugu in ka tila k'a yɛlɛma ka kɛ siran dugu ye hali maaw tɛ n'a la ka tila ka dugu in fana ka tila k'a kɛ kɔngɔ yɔrɔ ye hali maa tɛ se ka sigi a kɔnɔ tun k'i bɛ alihamudulilayi fɔ nka m'o kɛ n yɛrɛ ma dɛ bima kanu yasnauna wala o kɛla o bɛ ka baara minnu kɛ o baara ninnu n ye o conséquence de d'u ma ne tɛ n'u kun ye n don n yɛrɛ ma ne alahu to n yɛrɛ ma dugu in kun bɛ nɛɛma min na diɲɛ kun bɛ wuli ten nka déjà komi dugu in ye ne ala ka hɛrɛw yɛlɛma wa a man dɔn o kɛla sabu ye o kuma na n ye a menacé ka n'o kɛlen kɔngɔ jiginn'a kɔnɔ wa siran jiginn'a kɔnɔna na nka ne nɔ tɛ dɛ bima kanu yasnauna u yɛrɛ ka baara de don kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ kuranɛ ɲininka an ka bi thème min mun ka fɔlɔ an ka objectif ye jumɛn ye Mali in kun ka di cogo min hɛrɛ min bɛ Mali in kɔnɔ bonya ni danbe ni
sinanguya ya famu imiri bi fɛn fɛn na a bɛɛ kun bɛ Mali in kɔnɔ hɛrɛ la mun nana Mali kɛta ɲininkali gɛlɛn i b'o wala sisan an ma se k'o dɔn ayiwa Ala min ye Mali da ka diɲɛ da a ye dugu o dugu ja n'i y'o dugu tiɲɛnen o bɛ sɔrɔ ko dɔ de fɛ an bɛ fɛ k'o yɔrɔ de yirila an ka wajulu b'o de kan bi nka dugu t'a yɛrɛ tiɲɛ o n'i y'a mɛn dugu mɔgɔw de don n'i y'a mɛn jamana mɔgɔw de don ne tɛ espace baw bɛ planète baw bɛ fu kɔnɔ ka taa ye olu dɔw kibaru yɛrɛ ma dɔn yɛrɛ jango k'a fɔ ko wajulu bɛ k'olu kun walima jango k'a fɔ ko o dugu in kan y'a halaki ta walima an y'a kɛ tan adamaden de ye jamana ye wa adamaden de ye du ye adamaden de ye dugu ye o tuma na Ala y'a fɔ Ala ye nin fɔ don min o y'a sɔrɔ Mali tɔgɔ tɛ Mali yɛrɛ ma sigi fɔlɔ k'a tɔgɔ bɛ yen Mali kun bɛ jate fɛn wɛrɛw de fɛ o kɛla Manden ye walima o kɛla Sudan ye Mali kun bɛ jate fɛn wɛrɛw de fɛ ne tɛ k'a fɔ République du Mali o kuma kɔni kun tɛ o République du Mali nana an faw n'an mɔkɛ minnu ye indépendant ɲini ni ka tila k'a sɔrɔ k'u yɛrɛ tila kulobilen la o kuma k'u yɛrɛ ta ye Mali kun ka di walahi o waati Mali kun ka di kani olu kuma na maakɔrɔ minnu kun sigin bɛ yan Mali kun ka di bɛɛ kun y'o seere diɲɛ bɛɛ y'o seere nansara bɛɛ n'a kuma kan y'u gɛn sisan Ala n'u ka ko kɛtaw kama nansara bɛɛ kun bɛ diɲɛ kɔnɔ k'olu ka équipe kun tɛ Mali la yan n'i ko américain u bi yan wa u bɛ fɛn ɲini de la yan koyi n'i ko français u bi yan n'i ko diɲɛ yɛrɛ walahi diɲɛ puissance bɛɛ dɔ kun bi yan o kuma na jamana in kun ka di bon Ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko jamana joli joli don n'o kun ka di ni an ye fɛn bɛɛ k'a ye ka baloko ɲa ka hɛrɛ jigin a kɔnɔ ka hakilisigi jigin a kɔnɔ n'an kɛra ko jamana tan k'a yɛrɛ kɛ nka an m'o k'an yɛrɛ ma dɛ u ka kɛta don ni ye kuranɛ ye min fɔ bon komi maliden bɛɛ tɛ silamɛ ye laadalamaw b'a la n'o ye bolibatolaw ye kerecɛnw fana b'a la bon an ka kerecɛnya kitabu fana lajɛ Ezekiyas o fana kumana o o ko ni mɔgɔw ye Ala kan mɛn ka tugu Ala ka fɔlen la a bɛ sankolo barika a n'a hinɛ jigin a bɛ dugukolo barika wuli adamadenw bɛ hɛrɛ sɔrɔ sira bɛɛ fɛ ko nka ni mɔgɔw banna ka Ala kan minɛ mɔgɔw ye Ala ka kumakanw yɛlɛma u ma sɔn fɔtaw ma a bɛ sankolo yɛlɛma k'a kɛ sira nɛgɛ ye a bɛ sankolo kɛ nɛgɛ ye ji tɛ jigin tun ji tɛ jigin min b'aw nafa quoi dugukolo fana a b'o barika ba pep a ye Ezekiyas kɔnɔna lajɛ a ye Ezekiyas kɔnɔna lajɛ o sɛbɛn b'o kɔnɔ bon o tuma na ja chrétien ka kitabu ni silamɛya ka kitabu bɛɛ bolo sinna fɛn kelen ma ni danfɛn kɔni banna Ala tama a bi i sara n'i jogo de ye ne tɛ Ala ma danfɛn foyi da k'a b'a tɔɔrɔ faliw ni wuluw ni kɔnɔw tɛ girin na yan wa o jeni delila ka greffu kɛ fɔlɔ olu si ma deli ka marché fɔlɔ o olu ma fɛn ka Ala la o ko min bɛ Ala tɔɔrɔ o Ala fɔla m'u ɲani o anw minnu ka hakili banna komi anw fɛ k'anw bɛ ko dɔn wa anw fɛ an bɛ se an ka kow kɛcogo la bon hakilida ninnu n'o ye bagan ninnu ye komi olu tora Ala ka disposition na o tuma na olu n'u ka lalomaya n'u ka hakilitanya Ala tilala k'a fɔ u kana si namakini d'u ma an b'an girin cogo o cogo i n'i ka motokolo i bɛ furabulu dɔw san ka taa di i ka sagani ma o tuma na o ye Ala yɛrɛ b'i forcer e min ye hakilima ye n'i ko i bɛ se ka kekuya la i bɛ se ka plan na Ala b'a fɔ nin balo parce que nin ma fɛn kɛ ne na o tuma n b'a sago k'a ye e n'i kekuya kuma bɛɛ i bɛ jigin kɔlɔnkolon dɔ kɔnɔ e n'i ka hakili n'i ka kodɔn fɛn yɛrɛ fɛ kɔni ni kɔni y'a kɛ tan ka kɛ tan a bɛ kɛ nin ye kuma bɛɛ e bɛ ka taa kɔlɔnkolon wɛrɛ kɔnɔ n'o b'a la i b'a dɔn kitabu kɔrɔ ninnu ye kuma minnu fɔ cicogo foyi t'a la kerecɛnya bɛnna nin kan silamɛya bɛnna nin kan silamɛya ye mun fɔ tun a ka kuranɛ kɔnɔna na n mago bɛ Mali de la parce que n'a jala anw de b'a kɔnɔ wa n'a goyala fana Ala man kisi a ma ne tɛ n'a goyala fana an tɛna taa an sigi maa si t'a la n'u ma an numéro f'an ye dɛ hali n'i kɛla nationalité fɛn fɛn bi n'i ko i ye français ye o bɛna mun d'a kan ko d'origine malien i mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i n'u ka bɛn a la ye dɛ ne t'o bɛ i ɲininka ko somɔgɔw nu
sigatoro somo nu yenga nu o kanoro ina do ina mero mi tati yin sigatoro iki isigi chugonya oui nete nimero bi fuye sigatoro muya mali goya naam anye qur'ane yin ngatu bismillah qur'ane ko suratul maida la aya bi woro ani worona ako walau annahum akamu tawrata wal injila wama unzila ilayhim la akalu min fawqihim ila akhir al aya naam qur'ane ko naam ako no ya soro muhammadu afuyi no ya soro ko naam o ku ye tawreta luwa wuli ka jo kaka ke chugula jifu naam no ya soro chrétien wo ye bible wuli ka jo kaka ke chugula naam min jigi numa min jigi naka duma naam no ya alqur'ane naam ka luwa nungle no ya soro okmana uyu kle ya famin ka luwa wuli ka jo okuna dumini ke sanfe okuna dumini ke duma bon ni ko bi ni jatemine naam ko tawreta parce que on zila ma fait Muhammadu to be tawreta kono na so ye tawreta luwa wuli ka jo kaka ke chogola chrétien na so fana ye tawreta injila wuli ka jo parce que tawreta fala ye injila ko fo ko sabe on zila ma ba famu chogomina tawreta fana ye injila ko fo Musa ye Isa ko fo o no ya soro kuma na Isa ko nale luwa wuli la ka jo ke chogola no an soro Muhammadu ko fala na ne luwa fala wuli la ka jo chogola parce que nous ye chienu ne obi nyongo escalier o dedo ni ko atete kumbe bo Ibrahim Bokar ke tanana kuma na sisa jenu nana tuni Hashim nune be bon bismillah kuma no ya soro yoro luwa imbe ko ne kele abekele nunu ngelo ngela bebe malle kuna ya kuma bismillah kuma no ya soro ka fo ko ye sharia wuli ka jo chrétien ka a wuli ka jo kuma na luwa min jigi no ka no ya on islamien yi ka fo kuma na jifu ya yi kien nga wati bana chrétien yi kien on sila mo ka qur'ane bi mira nga wati bana bo kuma qur'ane mi vo ka chrétien ka kien dama ka jifu ka kien duma no ya soro ni bara kungeme naye sangolo here kuna dundu kulo here kuna sigatoro wote islamia kuma yawa ko sabe bo mi yininga mi kuma kelen doro fiye han no ya soro islamia kuma yi madafasa onve an na o masaka islamia yi appliquer chrétien wono olu ko ndame ala la nga olu dante Muhammadu ko ina ko sabe yakuma ifa mo bo on islamia ko tiena on ndame Isa la on ndame Muhammadu la yakuma fa mo o bon sisa o kuma anga fo furubakana chrétien o me bara mi ngela bi no ansro okumika la bible kolona leje ka ke chugola silama o fola bika bara mi ngebi mali ngono no ansro silama o fona bika alquranul karim konona leje aya fo chugumi ka keti silama o ma qur'ane ka fejini chrétien o fola ma bible fejini malikum jani etazini sigatoro parce que États-Unis jamana nuni Europe jamana nunu olu chama ere de be olu ti dine na ere o te chrétien na o ti juif yala o te islamien la olu do ye kafiri libre de liberté totale de olu bolo ka chaya o kuma na olu do bi wolo foka sa o ti do église kono ti do misri bon mali no ngono bi mali kono bi ni te église la be misri la sigatoro ni église ma o bo mali kono bi ka misri ma o bo mali kono bi wallahi ko be hali baka on faya sigatoro parce que boli batola ko ni fitini nrodi ko sabe olu ma ali iti songi yere yira la ko sabe hanni boli bi bolo ibadu ki kaso no ni yera mi boli kala ma kuma me bisra ga fo che korole anti na korole mbe ko mo kele ko ni fi anga korole nunu sila me che chrétien nga korole nunu kuma dola aywa ni dugu kala da ko wulila uka show bibla ka tai o wanga seliba nunu na o be chrétien fanana nga no ya soro chrétien mu ka barake niveau testament mi fle obulo ani ancien testament mi mu bulo passer u be ka jatemine bo mon père u ba jatemine na o kuma na ka fara ma minu me catholique évangélique protestant ani onzila me o kuma na nga equipe wahabia bolo ani sufia bolo no so islamo keme ka qur'ane laje ka baraka nay ni mai anyo toy ni ngai anyo ke chrétien fana keme ka o ka niveau laje ko ancien laje ni mai anyo toy ni ngai anyo ke mali nyogo mutige jen wono vraiment ngami digere mi nabi ibina yedro muna mali bi ka cin bismillah fo kele obi ka jiga kono wala shia obi ka nyogo kele
tuwa sema hakili la Aisha ko kele don an ngolo kono ka kila ka dine ko kele don an ngolo kono o dine ko kele mini sila ni do jago dine do wuli me ko anjiti suna anjiti hanu ya nzro misiri kono ba nfa ye kuma fa mo a olu minu na me ko kuma na ko fanga mungedi onga sisa ami yongo nyininga do bombo la tuguni ka kila kana ami bosla me yare la kamna chrétien fa la kele mana ala kana barka do Oraina ya rabbi Allah neta amita kolomi ngona nse kan yere bo akono tu wani be to wuka idedi parce que amar fa bon na moto bo femfe bisa ashiti sene forola kibo ko kiba tige jubon ko ka kise boala awar ban numbe bo yoro do de la ay jamana on nyagami wala sanga se ka fere jamana on macho nanzara obitidi bien kulo bilon bien puissance obitidi obisiki kele ni fenve wallahi abin ya oluma uka miliari di ema ko bo comme ebe islamé parti do la était parti do envers nous fa akuti islamé fofara o ya soro kuma e fala be wulisa naam ni hadisa galoni ka qur'ana aya o fabriquer ka akala kumuga o kuma ebe wulila ne fali kama kuma mi ale fola ti e fe atine fe ale ba makodi la o kuma ale bina ka sanu bo ale bina ka hero bo ale mo ko yoro mina ale bina o be calculer ka soro ka tanayere ne te mo watene fayin ibina doni horo ene la anwa ngu vedi an mi divide kono wa ibi do kansir le karawati la sa naam wai ne doctoria bi ne bolo mo ne fleur mi ne professeur erede wala o université kala bo o mu nya mali kono foi ne mo o joro e mali kono comment traverser la route ya j'ai regardé à ma droite et à ma gauche, j'ai traversé la route. Oye ka doctorat ni ka professeur ya angela ko. Vraiment. O sala ka tasuma fawa. Ngo bigitigi nu ne be ka jamana mbe nyami. Vraiment. Ba shi ay yankote mine. Wa nyami minu na marfa bakila. Billahi nyami minu na marfa bakila ka malidon fa, ka malidon bobolola, ka malidon halaki ku ka ko bekien. Olu minu mi terenka. Ibta so chefu nu be dame anga santri bo kono. Olu bi tele bla la dro wol maka communiquer o la me dro comme a joli fa ala yevi ale doctorat mi nzoro abika bigi ne ke ka jamana bla zone rouge kono kwa ni o bala kumbala ni o fa tu kono ayere ye cho yere ba ye hala ayele ti shuku mana hala ti duguje mana ne ere o ye o kuma yere kuma do hani o fa shin saba yere ba do mama fa ko ni hal moto mi mabula atseka sa atise o minu ba sane olu dame sandri kono olu ka toka telefonu uchi akela chuko dide ay mi shi joli sorobi wa ay fama joli fabi ay ufawa ay tani ko temve fofana kuma olu fala adresse le notu wula wala anganya yele bon c'est ça mi ninga naam yoro difeti ba mi mali ngono naam no ye mangami mbe ni mali yere tika sika suma tika sika lafiya naam apigele fami fabta se santrik chauffele no jango kata se kofela ma dore otede naam wallahi dore te ni mbe bigiti ku kabara di minu ngala ni ode kama anga lejesa minya anga barake noe o don anye souveraineté anya a féliciter uya a fait que alhamdulillah rabbil alamin o kuma na kan konda mali ya yere soro chugumina ni mali ko bo ke chugumina o dongo ambe kuma ni sonja konnana ya kuma famu nga obika tele mogo yira tele la ministry bo obika yira tele la ma bo obika yira tele la ulubi kuma na ya kuma famu nga école métro bi ka yira tele la udo me école so kono bebe ka nyini mali ka yere taye o here minye ani joro mimola ani ambila ma ana envolo la matikilenye obi ko kala minu nge ka fofo mali ka sege aka korolo ni ma ka sege aka damema aka sege aka ladawma parce que dame kunye mali jani jamana be yekma famwa mali kumi yoro mi mali kumbole maraba jugu fe bon sisa okuma segla no korola okuma bismillah anga ni sonja yira ka fante ya nyere na ne kono na gwan kwa ne be telefle la ne kono gwana ne Muhammad Fofana kono gwana nkono gwana make dore e kwa anga kan yere tai ne bala ere kansiri me chomi ka karawati jigi chomi ani 20 minutes seka bom mali la fi fo franzini almayuna olu be kana e ka kila kala kerata ki jo tableau la école maîtrise
ko fanga kan yere tayde daliba fini de kun kay kana worola fofana ama anangela yere tay metri e kon maki yere tay wala parce que ni vesi ko indabla la kati do mali kono saonsa e nata fini wore yini o ya yero kanoro le ba do e re min jole fle ne kan exemplaire do e re sharia so fala sigatoro ay fama ban mun chama fini wore obu kana bomanan fini obu kana an kontana nga education ere mi ya fo me école metri re eni e kansiri re jole do fo malika ka ere tayde degi me kana oti mali taye ere system mina ere te mali jugo fe mali jugo dingile tele ni e jo sida ka américain jo sida wala maka français jo anta do flala peut-être ye américain noir de wa wala ma ye français d'origine modèle mi anta do kanu horola iba yi kiena amago be changer mana nga hali sisa an minnu ngwanga mogo changer hali sa on yere ka duwale ta kan yere fle kan vraiment ni bi ban fe na bi ba be de la kui normalement hakumana silamɛya o b'i ne ka mali kun do bolo la ka sɔrɔ n'i ye kuranɛ fiyɛ kelen dɔrɔn kalan i b'a dɔn nin si tɛ silamɛya ye silamɛya ye silamɛya de ye nka anw ka kira y'o fɔ anw ye ko diɲɛ kɔni tɛ wuli n'u ma a ɲini ka nin diɲɛ u b'a ɲini k'a tɔ to a tɔgɔ dɔrɔn ye walahi wa minhum takrujul fitna wa ilayhim ta'udu diɲɛ tɛ wuli fo a dɔnnibaw olu minnu ngalanen don olu de bɛna silamɛya buruja k'a tiɲɛ wa a ye nabila isa fana ɲininka a ye chrétienw fana ɲininka chrétien nabila isa fana y'o de fɔ dɛ nabila isa fana y'o fɔ nabila isa nana isa mana boli batolaw kosɔn hali n'o b'a ka objectif kɔnɔ nka isa yɛrɛ cila ni kan fɔlɔ minnu ye bilahi a mana boli batolaw nɔfɛ bisimila isa nana dɔnnibaw de nɔfɛ bani israɛl dɔnnibaw minnu ye yahudiya minnu ye tawreta tiɲɛ isa donna église fɛn kɔnɔ betil magdisi kɔnɔ don min na Jérusalem a donna o kɔnɔ don min na a ye mun kɛ de wala n'o y'a sɔrɔ Jérusalem misiri kɔnɔna betil magdisi yɛlɛma bɛ ka kɛ sugu fiyɛ de ye ani wɔye so sanni feere a ma minɛnw cɛ k'u filifili ya jɛnu ye isa don bolo la bolibatolaw ma don bolo la o minnu yɛrɛ isa dɔn isa ko fɔla minnu ye yahudu wallahi isa tamansiyɛn mu olu minnu bolo olu de ye isa di plati ma olu de isa di oromɛw ma o kuma min fɛ ka min f'i ye dɔrɔn n'o y'a sɔrɔ mali yɛrɛ kɔnɔ yan mali chrétienya chrétienw kɛn bɛ ka tiɲɛ fɔ chrétiendenw ye silamɛ ɲɛmɔgɔw fana kɛn bɛ ka tiɲɛ fɔ silamɛdenw ye bilahi mali su kun bɛ ja tile kun bɛ ja wa anw tɛ sɛgɛn fo ka taa an sa nka a filɛ nin ye k'i ka mɔgɔw waju e pasɛri kan wɛrɛ t'e da min namara wuli sisan ka singalamisɛnnin dɔ ɲini fa dɔ fɛ dɔrɔn ka pɛrɛn o kunna dɔrɔn tapage o fana bɛ se ka pan ka wuli k'i jɔ ten ko aleluya ko baara banna mais ani taara anw fana nɔfɛ anw silamɛw fana nɔfɛ a fɔli ka kuranɛ fɔ maaw ye k'i ka hadisa fɔ mɔgɔw ye kan wɛrɛ t'anw da ne ye seko min ye est ce que e ye ne dɔn juma o juma ne bɛ taa alijana kɔnɔ wa dɛnɛ o dɛnɛ bɛ taa alijana kɔnɔ ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne bololanɛgɛ min filɛ ne tɛgɛ la alakira de nana ne ma sogo na ani namasa 100 alakira nana o di ne ma ne ko alakira fɔlɔ o san namasa feerela jumɛn fɛ yen ɲininkali gɛlɛn a fɔle ka kuranɛ fɔ maaw ye walima kuma bɛ ne bɛ taa anw bɛ taa kana de anw ye seko minnu ye anw bɛ taa kana de kani alikaba ma jɔ anw bɛ teri nka anw bɛ to ka taa kana de nge na maternité mɔgɔw sɛgɛn sa dɛ i ti bɔ aran na fɔlɔ minnu ma wolo olu ka wolo kuma bɛɛ de bɛ taa ka segin la bon a fɔra k'i ka wajulu fɔ mɔgɔw ye n'i ye mun kɔnɔ si tɔmɔ kanw ye tɛti filɛ in bɛɛ bɛ ka taa ni adamadenw ye ŋaɲɛ kɔnɔ kuma in yɛrɛ gɛlɛyɔrɔ ye nin de ka faamaw sɛgɛn ne tɛ ninnu kelen-kelen bɛɛ y'u dama faamaw de politicien bɛ se ka kuma dɔ fɔ an tɛ sɔn nka ni pasɛri kɔni ko chrétienw ma ko a ye nin kɛ u b'a kɛ
sigatoro parce que maa min bɛ sini ɲini na ala o t'a tɔ to quoi kosɛbɛ politicien bɛ se ka kuma dɔ fɔ an b'a anw silamɛw b'a fɔ an tɛ sɔn nka n'anw ka diinɛ ɲɛmaaw ko hey n ko alakira ko ta anw bɛ fɛɛrɛ minɛ cɛ min bɛ tile ban k'a tɛ ji min a tɛ dumuni kɛ ko sun o dɛsɛ ko bɛ yen wa ni tɛtiba fila bɛ anw fɛ jamana in kɔnɔ yan nka jamana bɛ ka taa kɔlɔn kɔnɔ kuma bɛɛ wa olu yɛrɛ bɛ kɛlɛ la fɔlɔ jango olu ka mɔgɔ wɛrɛ lafara i taara silamɛ bolo fɛ o tɛtiw bɛ kɛlɛ la fɔlɔ e kafiri de e bidama de e mushiriku de e yɛrɛ min filɛ nin ye ɔhɔ n'i taara pasɛriw fana fɛ yen ɔ bɔn ayiwa an kɔni bɛ fiɲɛtɔ ɲɛ yɛlɛ de la ani namara wuli yanni ka maa ɲɛ yɛlɛ ɲɛkili fila in walima namara in e nin tɛ isa ye i tɛ se k'a wuli parce que isa ye kuma min fɔ bibili kɔnɔna na isa ye kuma min fɔ bibili kɔnɔ ko a ye kuma a ye mɔgɔw kɛnɛya ni tɔgɔ ye o kuma min fɔra bibili kɔnɔna na isa sɔmɛ maa min ye bi o man ca dɛ mo anw ka kuranɛ fana ni miiri ni ye alakira na yan ni ye alakira na yan a tɛ se an ka misiriw la han misiri yɛrɛ commission ɲɛmaaw bɛ gɔngɔni ko kɛlɛ la ko wari dɔ tununnen don ko fɔ a ka alimami walima alimami yɛrɛ ka bɔ a la parce que a ka surun a jɔkunama ma se yɔrɔ n t'i fɛ da kɔni y'o ye ala ka mariki k'i b'o yɛlɛma diyagoya o alimami kɛlɛ dɔ wulila dugu in kɔnɔ bilahi gɛnkun ma sɔrɔ a la dɛ ko alimami jɔkunama tɛ cɛw ta bɔ ala de y'a da e m'a ka kalo sara wa yɛrɛ tɛ foyi dɔn ko n bɛ se ka faransɛ kala bugari la n bɛ se ka bugari kala faransɛ la maa minnu bɛ nin fɔ a la retraitiw de bɛ nin ko modèle ninnu fɔ karamɔgɔ bandi dɔ bɛ sɔrɔ dɔrɔn o bɛ i plonger u jukɔrɔ olu duguma dɔrɔn o tuma n'o kɛra olu yɛrɛ bɛ se ka a bɛɛ ɲami ten maa min si kɛ kɛlɛ la fonction na o o retraité fonction yɛrɛ ko n y'a fɔlen ma e ka t'i sigi o ma t'i sigi dɛ o y'i fili ka don misiri fɔlɔ kɔnɔ kuma bɛɛ calculatrices de bɛ ta n ko juma tɛmɛnen ni ne tun bɛ yen mun ye nin wari in tunu a taara fakitiri la o ye galo ye a ye nin bɔ a la a ye nin bɔ a la o tuma na an ka fatiya kala an ka ɲɔgɔn danga ɲinɛnkɛla jogow kɔ adamadenw tɛmɛ sira kiraw nana ni taasira min ye ko an ka mɔgɔw bila a ka ɲinɛnkɛlaw kɔ o tuma kunfɛnw tigɛla anw karamɔgɔw la bolo fila bɛɛ fɛ kerecɛn kunfɛnw tugulu ka karamɔgɔw la silamɛ kunfɛnw fana tugulu ka karamɔgɔw la nka foyi m'o s'an ma dɛ parce que ala ye yɔrɔ dɔ de fɔ a ko suratu tawba kɔnɔ a ko a ye 34 na bismillahi rahmani rahim ya ayyuha allazina amanu inna kaseeran min al-ahbari wa ruhban la yakuluna amwala an-nas bil batili wa yasudduna an sabilillah sadakallahu al-azim ala ko muhammadu ma a ko muhammadu ɲɛ bɛ maa caman na kerecɛnya kɔnɔ wa ɲɛ bɛ maa caman na yahudiya kɔnɔ u bɛ mɔgɔw ka wari dun ni manamanakanw ye an'u bɛ tila ka mɔgɔw bɔ ala ka sira kan bilahi n'a kɔni fɔla nin ma fɔ muhamadu ye wa o yɔrɔ olu de tun ye kitabutigiw ye muhamadu ko kitabutigi n'u ye fɛn o fɛn kɛ k'ale taw b'o ɲɔgɔn kɛ misiriw bɛ lamɛn kɛmɛ cogo di ne mana kalan makan ni madinɛ dɔrɔn ni n kan ka di dɔrɔn ko n bɛ se ka dɔnkili da kuranɛ na dɔrɔn n bɛ na cɛkɔrɔba min bɛ yen walahi min ye n ba furu siri n bɛ se ka n'o lajɛ ten ka se k'a fɔ ten hey nin k'a man di a ka tajwidiw man ɲi a ka kolo man ɲi o tuma n'o kɛla yɔrɔ min waritigi dɔ fana bɛ yen cɛ in ko man n'o ye alimami in ko man n'o ye o fana bɛ se ka fɔ o tuma na an bɛ dɛmɛ i bɛ k'a ye réunion dabɔla dɛ o réunion tɛ ban tun o tuma jeni ye waritigi in fili jeni ye faama in fili sisan karamɔgɔkɛ kurani min nana o tuma i bɛna sɔmi ko la kuma min kuma bɛ taa tribunal la imama kɔni tɛ se o kɔrɔ ni misiri imama jɔrɔ k'a fɔ jɔrɔ t'a la o tɛ dɛ nka misiriw fɛ imama ka misɛn i ya kuma faamu wa misiri kɛlɛ fɛn fɛn mana wuli a bɛɛ bɛ pan imamaw ni fɛn bɛɛ kunna ka t'i cogo ka pan o conseil kunna ka t'i cogo fo tribunal la juge yɛrɛ mana dimi o b'a fɔ a ye taa bɛn ala ye aw minnu ko a ye silamɛw ye aw de ko a ye silamɛw ye k'aw bɛ maaw bɛn aw yɛrɛ ma bɛn fɔlɔ a ye taa bɛn ala ye ni zonw ma tila ɲɔgɔn na fɔlɔ dossiers ni fɛnw bɛ yan procès bɛ yan olu ma ban fɔlɔ aw ka taa aw bɛn aw ta in na ye bilahi o karamɔgɔ modèle silamɛya olu kɛlen silamɛya tɛtiw ye o karamɔgɔ modèle kɛlen kerecɛnya tɛtiw ye o de bɛ jamana turu
Okuma aba o kere fle ata do abse kata islamo de fe ko lu be se kata intervention kala wa ata do abse kata chrétien fe ko lu be se kata intervention kala wa bara de be wuli ne te chrétien ko amai islamé ko amai o be kele ite chrétien kele ka fengele ndaka billahi ko islamé mi haramu ne to yoro don ni lete ne to yoro don ni lete nete glo chrétien benaka glo mai glo toya obe niveau testament kono bo chrétien ko hake o ka bonyona nie ma tike katike nie ma nye kachi Matthieu kitabu ko nafle chapitre 5 verset 38 39 non abon yana onye karamo minu ye kaunda na muri kalala onye bibli ndon kaksilami ndon billahi Matthieu koti chapitre 5 verset 38 39 ko kiru katike mi no nyonga kola ni ma nyechi yere nyekachi billahi an waslam ya fala yofa an nafsu bin nafsi bon otoi okuma chrétien ko mi mai islam ya ba fo de mai billahi chrétien ma fo fendo kan ko islam ya ko mai ka jena kala bun ka fa ka jena kala bun afa non chrétien a fo Yohana kono ako chapitre 8 verset 1 11 mo do nana ni muso doye comme bible ba fa chuko mina ko jatodo ma fo ni bible kuma kan ko mi ne mana molo ya chuko ne tsaka molo ya kati molu fana ka o kuma na fo chuko dido c'est karamo model do fala bi gien ngone minu hala kiledo hal qur'ana ayami nana na nyeka obiseka ayele mate ko lubi molo ya jani me dedi ala molo ya ro me mina molo ya fauli mela ah bon okmana chrétien on ni muso e kaira abi Europe mena de ibi niveau testament qu'on a leje chapitre 8 verset 1 11 ko Isa na nu sura la ku babu ko sun rubado Isa ko kuma au min shima delika jene yake o kabu wa yasro karamo baw jojole no jela mu baw bu be kungulo la sa uni bere baw jole no ani kitabu keme ko kama ngoro la fa Isa ibiri duguma ka ibolo ngende ne ke kasebeli doke parce que bebe Isa do aki yele maki halaki be jole yana atsaka korobo ala kun Isa ala kun mujiza dama kira bado ne yumamba do kan Isa ibiri kasebeli ke duguma we are doni mami wi Isa kan gorobo ya ikake le wol me kake fewore ko kan no ni febe parce que udame Isa la ngauta fede chrétien Isa bi ci domina yahudi udamala ngauta fede we ha nyenwe we ha hashidi yake Isa ko bo au min shima delika fuyi ke generala o ka gaba kuruta kabu barawullah okuma karam go bannu do bu were ke che ijo mi do ka selijita mi ta nyega kono kana fala ni no na nyega kono mi selijita mi na ngabara ke no tara o tenatu do bi kanu ayo bismillah komi ne re sumuni men kama koro okuma ne seka ma bon sisa abetara ka muso joletu hikma do de beni ngono ja karamo minu yere ba fa ya keta kana keta jolu yere de premier ko ina wala ikola shoro la ha kosabe hanni kala muso goro mina ni bi do jien la ba mori nunga kulushi chamando de billahi ni ma kulushi chamando ibi so mi kola kuma mi o mori so joli ni tara qur'ana o tane ka yere ke se on dame qur'ana fie doka bolo dame hadisa doka ubi ka be yere ke la to fala siki medala ko gardien o ka ko ay ko bi ko ko hajuma ba folo ki muso jenea ki isigile to murke kadala murdi bisola jiebe nga ningo muri ma fo jien be muri netenere muri yo an voye muri yo an de wulu kala muri feo an muso furu siri la ma muri feo kuma na fo chugudi me fera min vie nabile Isa kuma min fo ko kuma na ko ga jina kala bon ko nga mami ma jina yake ko kabu ke ma soro mi msega bu Isa soro ki kano ko mi olu nana ne olu de ko ke yake olu de ido bolola eno lu mi jela ki neret ni jela ki ta ikatubi Nimbe Yohana kono chapitre 8 verset 1 11
ala mi dangoroba nun walaka ku da tabali safe ku yesa ala ni Malikunafoni TV sababu yala neni tala dugal matala iyere nyabala daluni daludo ni e qur'ane tamindi ma mo aya dima wani e bibli mi tadima mo dima never fla bedon mais ajate mine chrétien ko ko jena kala bu islamia fana koti jina kala mana furuka ka bu islamia koti bon chrétien kala ka chika minu voku ka bu chika minu nga boni chika be marka kitabu fle chapitre 12 verset 28 marka walanda tani flana a aya mugani sheki ay chika minu fo chika ba minu no ka boni wajulu be a wajulu minu fo ayta niveau testament daele marka chapitre 12 verset 28 ka tawla ka yele safe e ka woro kala aye kuma minu fo akono ani kuma minu me qur'ane kono abegile ngo bego ko aka na juma ngedi boni chrétien won selo ka chrétien deuna an amoru fala kun sela an islamé deuna ya fam ngene nga police soti datuwa jugumante kasoboti datuwa bari bi jowa ha kuma defo mi malla ni ala ko jamana en ngadi nga kiena ala ni mogo ka keta kama mali tetu mali dine tigu ne ma son yedi wallahi ma son ne ma son ne ma fo chien tigi teide fandango non do fen tigi kele itika tana ya sigatoro mi kuma no yorodi ni tere shegu ya fe olubu ka dujo yi ka warla kala no ni mi nana wardi wa fo yekela mugadamu yi wahala nga musokele mugadamu yi jiye be ayo ye malle ya muso mi mto ta sheyira ne dama karamo ke mana kondando me absiki kano ikela mugadama tuyi kela mugadama tuyi ha luate tu mami msa ne satisfait dro meke waliyu nandara tijaniana ibna ye do here bisiku isigile fle nangi tarabiya de ma fa tarabiya galoye de nga bandu keme bandu ba kono bi ko nangi tarabiya de ala bi minne de ala mana ka no foro me sa kala wala ndo fara langa kala bilibili do sisa terman fam ne onanyo ala ande qur'ane kala wa atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qiluna jayti ala ni fodomi ni kala don ba ye ku wota dre sigatoro qur'ane be now Muhammadu komba fla de Muhammadu bulo naam min de manani chrétien ni yahudiya oche parce que mi chrétien ere boala kana ni yahudiya oye parce que ala ya fo qur'ane konnana suratu maida konnana aya bishini fla ako wala tajidanna akrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara ko bo kenni bi masoro tabulo la mim sega islam ya kanu nabse ka nyana ma ya islam ya krefa maslam ya toro ko chrétien ne te crée komba bake yahudiya ode and bulipatulo wa bulipatulo ta ku yemi olu era kun saka kira jabire parce que kanto olu dawo nga minu nga kira nyefode ni ala ko ku bi Muhammadu done olu de sunungo bato kunu kari ni kalamandi e chomi okuma olu de i ba Muhammadu kola uye ba minge Muhammadu kola okuma yaudia de o premier billahi kama mina yaro min fwe ne tege korota ledo ne Muhammad fofana billahi ntege korota ledo nga numéro 70 ne tege korota ledo ne mogo be chrétien chrétien garamo ne mogo be e passer la ne mogo be mon père la ne on mi nga dine don islamia anga leja anga sigi anga kuma anga be ni ne ni bisigi da kelena ma fo boye passer bo ko mi ngala clefla na chrétien do yake ti wajulu kika iglisi kono akadabla ko sobe ke ale fala ka foni ayo dongo demsen minu ye muruturu nyona yoro nga islamia na waga bo nga chauna o kuma na ma minu ye muruturu nyono ibna fo ne do to ko nyingali ke do to ko ye ma ba to ko ye akwa dine na de ati kuma aka juma na ta ati kuma kutubala ne mo go be chrétien na ni mi baraka nyonfe ay ambal ma chrétien o yoro men billahi wala re ko tidi
wala ere kotidi kosebe kosebe aw ma chrétien kele Qur'an aya wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsanu illa allazina zalamu minhum ko akana chrétien akanu kele akanu soso na deba bitimani nyogon chaya ke kuma nyumaye akana nyogon nangari akana nyogon ko ndiga bo nyogona yakuma famu naam boni chrétien mi aw silamu otonyo sa parce que silamu akana nana ubika tonyo ka to maga mbuli botolo ya ge abulla kana Madina wa nane Madina yawdi ku tatwe ala ko okmana bon sisa okmana akanu soso akanu neni hali boli botolo akana neni lalo madu abina ka ala neni bo emi ya neni edi ala neni okuma bo chrétien okmana akanu soso kuma nyumanga timanu che e kanga mami defuru iburana kanga ke mami ni ya soro ebe mami nga dumini du ni okele no e poaso ki kunu amano imasawa amano we ngwala mu sabe o mi ka fene fo ala ma min fo kwa wanga nga minge ala mu fo o mi ka minke ala mu fo wa mi ka min fo ala fa la mu fo billahi alako naam kuna ni chrétien ombe na kaka kuma do fuyi ala Qur'an ayadu suratul ankabut aya binani wora Malikunafoni ala ka baraka do ala amin ya rabbi ala ka baraka do ala amin ala ka baraka do ala amin ya rabbi yakuma fa mo alako suratul ankabut aya binani wora ako waqulu amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimuna nani chrétien yenyo soso nama bela aya fo chrétien numa ko ngoni ndame fena minji na onga no Qur'an ko ma o dandula wa ndame fena minji na o chrétien onga no e bibli wa onga ala ni auka ala bekili wa onga maka nyere di ala bai maha kosebe kosebe kuma laba mi na bitime ni chrétien ni do ni tebe no ka ijane me de Qur'an de danaya kosebe kosebe ko nani chrétien ye debake bon nama bela aya fo bo koma ko ni madanga Qur'an na madanga Muhammadu kola na ngoni dame au ka Isa la wa unga ala na wala be kele pasa onda me saka kununa kosebe kosebe mange manga ngere dumo ko re me sisa aya ta ka ngere bantake kosebe kosebe aya ta ka ngere bantake billahi o dine flana na yongo soro jamana kele mina halisa tasuma de sigimo jamana ka o ya famia bale eno jamana kele ka ke wa ngere minu ngo ka onye dine hakikati guye nana na fo ko problem yere bi jamana kono o kuma nana on de kasrafe nere mi ni jamana tigu fe amunu mi wajulu la misiru kono ka nyogon clash ka nyogon neni ni doma mi nzela do yele kutubaka ka do neni kasoro atika kere kasoro ala nungila kuma nakaba ko kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lam biman huwa ahda sabila Muhammadu afo ika mauye afo ko beka baraki taka min kana neno ne ala de bado oni jane me diate evita bido inga chukuri ki ba sa dala iti take iti joroni tay opo sisa ni Qur'an aya nabi min yini jamana fama fe wodo yana nga klanga kutuba badi ngalana nyogon neni ni nyogon klashela ani ga yele siti ko ga nyogon neni aka moru fara nyonga de aminu daka fari aminu ngo okmana amika betoro amika nyogon neni aka on fara nyonga aka on yele fara formation mako aka ngolo diangata norla normal no ngere de kanga taw ngaw ne kanga ta parce que olobe nana ko islamé ko on tesla ko mo teslamé ko lumnu ka islamé bo ko Qur'an ba on bolo on ne kanga fara nyonga kata u kanga on ne blanye fe ay ta intervention odongo ne discours do la metawdeni abina fo fama bado anga mali fama bado tara conférence bado kumbe officier dama sigimbe officier dama o anga officier kelen willa jabine ko nango mali officier be to kanga foladi anga officier kelen wulila kanijo suraka ni burdame ni arabu kungolo melekele jela mugu bawla sali faleno officier o fala sigi muka arana anga officier kelen wulila opi colonel lo ha ka wulika Qur'an ayo ni ala kira ka hadisa aya foli damne ni nordizu ye tegere fola ne ko Allah ha mutanga moru fara nyonga katini do angana yana nga kila nyonga bane ni na ya ukamla anga ta sebe ko kewa ha ningele billahi ningele nenzigi colonel play
abika hadisa o jigi diɲɛ bɛɛ tɛ se ka wuli parce que a bɛ maa dɔw kɔnɔ de ko komi Mali in kɔnɔ n'i ye teni dɔ ka ban dɔrɔn i ye kafiri de walima k'a fɔ ko ni e kɔni bɛ gouvernement na ka ban dɔrɔn i ye kafiri de ne yɛrɛ dɔw bɛ centre kɔnɔ olu bɛ ko hali an tɛ se ka kuma hali an tɛ se ka kuma olu m'u ta fɔ fɔlɔ de o ne tɛ min b'olu kɔnɔ o si dɔnnen don nka officier wulila ka discours kala arabukan na ka kuranɛ ayew kala ka hadisaw kala nordisiw ye tɛgɛrɛ de fɔ a y'u convaincu cogo la hali ni Hashimu kumana ten a tɛ se k'u convaincu ten diɲɛ siyɛn ni an bɛ ɲɔgɔn kɔrɔsi ka taa de kuma u k'a jateminɛ komi u bɛ bɔlɔlɔ siraw kan n'u ye min ye jamana cikan fɔ la u k'o minɛ dɔrɔn k'o fara formation maaw kan o kuma anw ka taa k'a kutuba kalan n'a ye n'an bɛ se kutuba kalan na n'an tɛ se n'an dara a ɲɛ bɛ fɔ jamana bɛ ka tiɲɛ ni anw de ye anw ɲini ka maloya n'an ka silamɛya ye bi n'a fɔra attaque kɛla dɔrɔn i b'a dɔn chrétien tɛ bilahi i b'a dɔn boli bato la ten anw minnu yɛrɛ ko k'anw nana ko diinɛ ad-diinul islam ko ka maaw kisi anw minnu ko an b'o diinɛ na dɛ n'a fɔra attaque kɛla dɔrɔn hali n'i bɛ sotarama kɔnɔ bi ni dɔ y'i to aw bɛ pont sanfɛ kuma min dɔ ka se k'i kan don Allahu akbar paranti chauffeur wala ka taa pin ni lamagale an bɛɛ b'an cun an bɛɛ b'an cun Allahu akbar tɛ se ka fɔ tugun e bɛ mun faamu ni yɔrɔ in na ni kuma duman ba in Allahu akbar kuma duman ba in i b'i seli kɛ fo ka taa ban Allahu akbar nka n'o fɔra avion kɔnɔ bi aw bɛɛ bɛ boli ka jigin n'a fɔra terrain kɔnɔ aw bɛɛ b'aw sauter parce que min b'o kɔ dɔrɔn o ye éclatement de ye Ala ka n'aw kisi i ma ko in yan ne bilama ne pɛrɛnnen don walahi maa ma ye bɔlɔlɔ sira in nka n pɛrɛnnen don chrétien walahi chrétien karamɔgɔ an ka ɲɔgɔn faamu an ka kuma Maliko in na an ka kuma an ka mɔgɔw fɛ ne ka kuma n ta fɛ e fila ka kuma i ta fɛ wa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka hakili ɲuman fɔ ɲɔgɔn ye maa maa labila ko jugu i b'i yɛrɛ labila anw bɛ k'a fɔ chrétienw t'a la chrétienw b'a fɔ anw t'a la dɔw yɛrɛ nalen don olu bɛ fɛ k'an bɛɛ faga o t'a ko yɛrɛ bɛɛ dabilatɔ ye sa wa n'an m'an tilen walahi bilahi ani Ala tɛ ani diɲɛ tɛ ani lahara tɛ ya Rabbi an bɛ Ala deli Ala ka hakili ɲuman Ala k'o di malidenw ma wa an lamɛnbaa bɛɛ Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka sababu ɲumanw kɛ an bɛɛ lajɛlen ye o kama ne bɛ nin fɔ n kun kɔrɔtalen wa n tɛ kuma n kun fɛ gulɔ tɛ n kɔnɔ koyi wa n ye chapitre minnu kala la Bible la o da yɛlɛ ko lajamani fɛn o fɛn ma ɲi silamɛya la o ma ɲi chrétienya na chrétienya ko fɛn fɛn ma ɲi n'i y'a ɲini silamɛya kɔnɔ a ma ɲi dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na dɔrɔn u dan an ka Muhamadu la nka Muhamadu kɔni bɛ ka min fɔ n ko olu de ye Muhamadu ka mɔgɔw mara o copi n ko chrétienw de ye Muhamadu ka mɔgɔw mara o copi komi dɔw fana tɛ chrétienya faamuya dɔw lagalagatɔlama fana bɛ chrétienya kɔnɔ bon ni lalomanama fana bɛ ko o ko kɔnɔ maa kalanbali n'a fɔra sini ye kɛlɛ ye lagalagatɔ bolo kurulen fana de bɛ si i kuma faamu wa silamɛ lalomaw b'anw na cogo min na parce que n m'a fɔ silamɛya kɔnɔ quoi ne tɛ silamɛ ye silamɛ de i y'a faamu wa nka lagalagatɔ kɛlen ka diinɛ kala k'o kɛ alimami ye walima k'o kɛ karamɔgɔba dɔ ye n'o wulila o bɛ bɛɛ daji de o min yɛrɛ tɛ bibili dɔn ka ɲa n'o fɔra k'o bɛ kuma o tɛ fɛ k'i ɲɛ yɛlɛ ka silamɛ filɛ o nka o yɛrɛ tɛ ka kɛ tun dɛ silamɛw an minnu k'an bɛ silamɛya la anw de bɛ fɛ ka bɛɛ faga anw de bɛ fɛ ka bɛɛ ban ka sɔrɔ Alakira fatula ka kafiriw to Madina an'u bɛ mɔgɔya kɛ Alakira fatula ka chrétienw ni sifuw to Madina an'u bɛ mɔgɔya kɛ o ma kira wɛrɛ nalen de don wa o kuma an bɛ Ala deli an ka waati sera an bɛ Ala deli Malikunafoni TV an bɛ Ala deli a baarakɛla bɛɛ wa an bɛ Ala deli an filɛbaa bɛɛ ye wa ni min m'an faamu n ka numéro filɛ dɛ 62 70 70 60 00223 62 70 70 60 ne pɛrɛnnen don chrétien silamɛya an ka hakili ɲuman dɔ fɔ ɲɔgɔn ye an ka se ka Mali in bɔ komi n'a fɔ Alakira nanen Madina a ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min ka hakili ɲuman fɔ k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Madina ka kisi bon chrétien ni anw silamɛw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sigi an ka conférencew kɛ o kuma an ka Mali bɔcogo jateminɛ ne tɛ maa si tɛ se ka Mali bɔ bolo la ni anw diinɛtigiw tɛ mɛ karamɔgɔ i ko maa dɔw nalen don olu b'an bɛɛ fagata kɔ seginni yɔrɔnin kan dɛ bebe na yɔrɔ bebe Ala barika la komi fanga kɔni a bɛ k'i jija wa a ye nɔba bɔ
enete hala kada iya famngini nga o don hali petarni absega chitwa hani petarni changa suku kono sisa iti yele mom sodo ka orobe ka fa abki kono ku na ledo wala kuma ibna ye dorete comme on yere santri ko ramga fo ni ndala ni bala tala ni bidai ni mushriku ye chi sonte chi nanna banyon jula sa anze mo oroma ni nu fala na ambe baliye wata be bane o alaka no aha ya kuma ifamo kuma mbebede ni tibi islamia ni eneke ni esekene naam ko ne bi lame doni bo de be faranyonga kambla kata norla minu yere ka fo ko islamia ni ne anu kasiki ko ka islamia ke me wal makira do de chima ma hay muhammadu do woni muhammadu do okuma bismillah kitabu flambulo qur'an fle afla bula flambulo mu ba oblanina mu be oblanina ala kira ni fomi ala ni fomi eno utafo eno gele kian no fo malifa mo ya anga one damea na ndim na mi famo were neni hedo yekulati do baketa ha ngal alhamdulillah ami ala deli ya rabbi malika ta kishi bolo min fe ala ka do fara kishika malika ta kishi bolo min fe ala ka do fara kishika malika ta kishi bolo min fe ala ka do fara kishika mal de minu me koka ni minu me jamana ngone ya ambe be hakili sigi kono bi an hakili bi kasigi kata fola mi chomi c'est ça antitetu ambe kata no ya buloma fa inna ma'al usri yusran fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran ya rabbi alaka andeme ya rabbi alaka jinya suma ya rabbi alaka kelo bo akono ya rabbi alaka balaw bo akono alaka banajugu bo akono alaka sawi mo ngaye alaka soro yiriwa alaka yini mve onge soro fonye wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.